Mediasoft Sal, votre société de services d'ingénierie et d'informatique spécialisée dans l'intégration de solutions informatiques, vous offre un séminaire de formation sur la sécurité informatique des entreprises. Ce séminaire se tiendra du 4 au 7 décembre 2023 à l'hôtel Radisson, collection de Bamako ou ex-Sheraton, animé par un expert international. Cette formation est destinée aux directeurs des systèmes d'information, aux responsables informatiques, aux chefs de projet de sécurité informatique, aux développeurs d'applications web et aux administrateurs des systèmes de sécurité informatique. Rejoignez-nous à l'hôtel Radisson Collection de Bamako du 4 au 7 décembre 2023 pour mieux vous outiller sur les enjeux de la sécurité informatique. Mifa Production jabrani la jabaro malikono malikoka amafuku oni nyampuma kaula donia ka fo koni aka emission mandi kene sigile noye Mifa chez Instar jem kami abella waleya odemso obalmamso labati dunia fe ame wuli kasi anga sekoni dongo tigila mogoma munu barala anga jamana kono arkonnana bi angulla kasi anga bilibili do fe nino alete mogo dogole je fantani nani shila ale musula kai nga ayre mogomi ko bamanon kote ko mani fin benendo ireda ame sayere ma haymi abeno fayana ama fokini nyankuma c'est idumuya c'est orbashite toreste bebela jelenfo foli jarani c'est bashiti yere la kono bashifo iten alhamdulillah c'est bi Mifa Production aleni ondu TV ka buludi nyogoma anwulila ka siani no ani ibina je ka masala kumurun ke inshallah yalla otuna ke basi ami inyinga itoko ani jamu ani isigile meyoro jumena ibora dugu jumena okay ujaranye yani ngakuma mafala umasola la Sayyidina Muhammadi wa la Sayyidina Muhammadi wa salim la kambela jelena fana barikai amina ya rabbi be alafu kasoli chibaka sallallahu alaihi wasallam kan falimba fu kan balima fu nebe batoma kuyate nsigi yoro bene do Bamako garanti buguma wolo yoro mo yoro we sabali buguye Mfaso we selenge baya mbirena we wasolo jirila mbirena filana we madine buguni madine awo d'accord famille basrolo la batuman kuyati donc tiana iboro kacha okay ama fola ko batuma yara dona donglila togodi okay ne de ujaranye yero kone ligo ko kuyate doro kuma bana tiendo ligo kuyate doro image kelende mais mogodo be ko kuyate ida kanti permite kibla jeliala ne fa kuyate ne ba kuyate mbora burulay kuyate la kabo banzumana kuyate la kabo mama kuyate la jawara muso udene ne mais mogodo be ko kuyate ida kanti permite kibla dong ni dala tiendo ne kuyate me jelia kunta ngaso ne fay jelie mbay jelie mais kadong ni dala bongo so ala barika lo folo la ne de la ay segandoni parce que be baramina na mo ko taw ko so akeli manoko tiendo me do ala do min kama nsegana paranga côté la ko sebe parce que atumandi oluye mais da ko ye da kaunde ko ye da kaunde bugolu kerala ko chama kerala na labana ka ko ka to da kambulo to jonte taki da voilà yawo d'accord batuma family basoro lola na batuma miseka fana ira dona donglila sanjume o mena de ala depuis fitini ne dongli dake depuis fitina me tigara kulongeke ni blakera dongli dala no mo shita sorone da modla fon fabe bokana manganchi ki kelen pedro ne mangambe donc ne dongli da kanu depuis fitini
n ba bɛ dɔnkili da mais ale ka dɔnkili da o ma kɛ télé labɔli ye donc n kɔni ye dɔnkili da kanu depuis n fitinin ni n ba bɛ taa kungokɛyɔrɔw la n bɛ tugu a nɔfɛ n'a bɛ taga ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la a b'a dogo yɛrɛ a bɛ taa ni ye parce que a tɛ fɛ levier ka bɔ a kalama donc fo ka na ko yɛrɛ kɛ sa ko diyara ne ye ka tɛmɛ ne bɛ tugu ale yɛrɛ min kɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan awɔ donc n ye dɔnkili daminɛ depuis n fitinin depuis n tɛ tɛmɛ san 10 san 8 ninnu kan n ye dɔnkili da kɔni alhamdulilayi. Ok, faamuyaliba sɔrɔla la nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'o de fɔ sisan n'i y'a mɛn Kuyate o ye jeliya de ye an b'o dɔn ni jeliya ye nka yala e bɛ genre wɛrɛ kɛ ka fara jeliya fana kan. Bon n bɛ genre wɛrɛ kɛ i b'a fɔ misiki taasira la. Awɔ ne ye Kuyate ye o de kama mɔgɔ caman bɛ question poser ne kunna u b'a fɔ Batoma e ye Kuyate ye mais i ka bamanan dɔnkilida de ka ca mɔgɔw b'o ɲininkali kɛ n na. Bon o ye dɔnkili n'a kalan cogo ye ne ba ye Wasolonka de ye donc Wasolonka dɔnkiliw de ka di ne ba ye bamanan dɔnkiliw de ka d'a ye depuis n'a bɛ yaala ni a bɛ n bila dɔnkilida la a b'a fɔ ni ne da ta ni ne da ta ni ne ka di ne jatigiw ye mais Ala barika la n ye n dege a bɛɛ la n bɛ sumu sigi ni bamanan dɔnkili ye fo ka wuli n bɛ sumu sigi ni jeli dɔnkili ye fo ka sumu wuli donc n bɛ n débrouiller jeli dɔnkili la n bɛ n débrouiller bamanan dɔnkili la awɔ n b'a bɛɛ kɛ. D'accord, faamuyaliba sɔrɔla o la Batoma yala Batoma ye kalan kɛ école. Ne ma école kɛ ne ye mori kalan de kɛ hali sisan n b'o mori kalan kelen de la i ma impressé len don émission bilali la n bɛ taa kalanyɔrɔ la donc ne ye mori kalan de kɛ n'o ye kuranɛ kalan ye ne fa yɛrɛ y'a ka balo kɛ ka se a ka saya ma ma foyi kɛ ni kuranɛ kalan tɛ donc école ko Ala ma n garizɛgɛ don o la n ye mori kalan de kɛ. Ok, faamuyali sɔrɔla o la Batoma Kuyate i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ko Bara a ka d'an ye i k'o dɔɔni d'an n'an kanubagaw ye. Bara yo bara bara yo bara ma fɛn o fɛn diɲɛ in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma ɲani. A y'o ɲininka Batoma ye Mali ɲɛmɔgɔw ɲininka Batoma ye aw ka ɲɛmɔgɔw ɲininka ye ka polisiw ɲininka ye aw ka douaniers ɲininka ye sapeurs pompiers ɲininka Batoma ye o ma tɛ ni jala sɔrɔ ni ɲani tɛ a y'o ɲininka ye. A y'o ɲininka Batoma ye Mali kɔnɔ masakɛ ɲininka Batoma ye a ka taa Asimu ɲininka Batoma ye a ma ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ni ɲani tɛ a ye taa ɲininka ye ali bɛɛ bɛ girin min na arijinɛ kɔ i tɛ arijinɛ sɔrɔ ni ɲani tɛ muso minnu bɛ cɛlasigi la u ma den ɲuman wolo ni ɲani tɛ a y'o ɲininka ye. Wow, nin diyara. D'accord. Batoma bɛ se k'a fɔ an ɲɛna dɔnkili a hakilina nana cogo di? Ok, o diyara n ye baara o baara n'i b'a la f'i ka sɛgɛn fɔlɔ. Tiɲɛ don. N ye miiri n ka baaraw sɛgɛn de la n ye sɛgɛn minnu kɛ n y'a f'i ye n ko n tun bɛ yaala n ba nɔfɛ n bɛ dɔnkili da ni n ba n nana t'o la n ba ye n di n kɔrɔmuso dɔ ma Kiyatu Bagayɔgɔ n'o ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n nana t'o la ka taa Mayikano ka studio la Mayikano tun bɛ 15 ans bugu donc tuma dɔw la ne tun bɛ pont tigɛ n sen na ka taa 15 ans bugu ka bɔ Sabalibugu ka taa 15 ans bugu n tun b'a kɛ n ka baara kanu de kama a tɛ tɛmɛ o kan. ni n taara ni baara kɛra don min na 100 de tun bɛ d'a ma ni 100 in dira ne ma n bɛ n tɔgɔma n sen na 15 ans bugu ka taa Arayida la ne sera Arayida la n bɛ Sabalibugu mobili ta yen o dugujɛ n bɛ mobili ta tuguni n bɛ na jigin Artisan na n bɛ n tɔgɔma ka taa 15 ans bugu donc a man tɔɔrɔ
parce que an y'a kɛ baara min kanu kama alhamdulilahi rabbil alamina bi ne de b'a la k'a nafa sɔrɔ donc n tora Mayiga n'o fɛ yen baara la kɛri o kɛri tun bɛ kɛ Mayiga n'o fɛ yen n tun bɛ caman k'a kɛriw la donc n nana to de la sisan ka album ko ɲɛɲini n taara Bayini Koyita ka studio la n ye n ka album fɔlɔ n y'a k'ale de fɛ yen Mama Kɔnɔkew ale de ye n produit o la n nana to la ka na album wɛrɛ programme n'o ye musoya ye donc Sodeni Mali olu de dɔnkili in diyara olu ye olu ye n wele k'an produit baara ye awɔ baara sɔn bɛ ale de fɛnɛ kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ça veut dire que baara bɛ i ka album fɔlɔ de kɔnɔ non baara bɛ n ka album filanan de kɔnɔ d'accord baara bɛ album filanan de kɔnɔ awɔ donc Sodeni Mali de y'ale produit ale ni musoya bɛɛ bɛ album kelen na ne kɔni ne miirila dɔrɔn n ye sɛgɛn min kɛ baara la ka yira k'a fɔ minnu b'a la toujours bɛɛ ka courage ta mɔgɔ i bɛ baara o baara la i tɛ fɛn sɔrɔ n'i ma tɔɔrɔ tiɲɛ don n ye baara idée sɔrɔ o de fɛ k'a da awɔ Mifa Production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ ye halisa k'aw ka émission mandi de don n'o ye Mifa chez Instar ye Mifa chez Instar an bɛ wuli ka se an ka seko ale ni dɔnko tigilamɔgɔw de ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Batɔma Kuyate ye k'a ko tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ aw yɛrɛ tulo bɛ a voix dumanba in na la voix d'or donc fɛn o fɛn bɛ tani Batɔma ko la bi an bɛna dɔɔni dɔn a bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ taa ɲɛfɛ yala Batɔma bɛ se k'a fɔ album joli de b'i bolo ani clip joli b'i bolo a kɔnɔna na ne ye album 4 de kɛ n ye album 4 kɛ n ka album bɔ daminɛna 2000 n ye album bɔ daminɛ 2000 ne ka albumw ni ɲɔgɔn cɛ san 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ d'accord kilipu kɔni n ye kilipu caman kɛ parce que an ka album sabanan Jara Danaya Faransi ale de y'o produit donc dɔnkili 10 de b'a kɔnɔ a dɔnkili 10 n y'a bɛɛ kilipu kɛ a video tun bɛ feere Paris a bɛ feere Mali la yan nɔ donc ka ne don dɔnkilida la ni bi cɛ ne ye kilipu min kɛ est-ce que ne yɛrɛ b'a da dɔn a ka ca dɛ bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la album kelen yɛrɛ na taa m'o kɔnɔ awɔ a bɛɛ kilipu kɛra d'accord awɔ ok faamuyaliba sɔrɔlo la yala Batɔma yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i yɛrɛ bɔra sisan nɔ k'a fɔ Batɔma ye Kuyate ye n'a fɔra ko Kuyate an b'o dɔn ni jeli le jeliya yɛrɛ ye fɛn jumɛn de dilanni jeliya ye dilanni de diɲɛ hɔrɔn fɔlɔ fɔlɔ o ye ɲamakala de ye n'an tɛ bi la an y'a mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da cogoya min na exemple tun bɛ ta ɲamakaladen de la fɔlɔ ni dilanni ye n'i ka comportement kɛcogo ye n'i ka habillement kɛcogoya ye k'a ye taa karisa denw fɛ yen nɔ karisalakaw fɛ yen u ka nin den a maralen don o exemple tun bɛ ta ɲamakala de la fɔlɔ ka caya n'i y'a mɛn jeliya dɔrɔn jeliya dilanni de jeli man ka kafa i man ka yada jeli ni tiɲɛni man kan ɲamakala i bɛ dilanni de kɛ o de ye si ɲuman ye bi de wariko donna la jeliya kɛra wariko ye bi n bɛ miliyɔn sɔrɔ n b'a minɛ à gauche n b'a minɛ à droite awɔ i b'a k'a minɛ i fa siya la mais i ka to i ka dilanni fɛnɛ kɛ o de ka ɲi o ka ɲi ma a bɛ sara i kɔ fɛnɛ ye awɔ d'accord faamuyaliba sɔrɔlo la o hukumu kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ fɛ sisan nɔ jeliya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka se ka acapella fitinin dɔrɔn kɛ jeliya yɛrɛ hukumu kɔnɔ ok o tɛ problème ye ni ma min kɛra adamadenya la
anga ke tuyanga nimite tuyanve batoma sente badeya kolonshila nini mami gera giela tegala anga ke tuyanga anga valima ya ke tuyanga anga ke tuyanga anga baranyo ya ke tuyanga mimi te tuyanve batoma sente badeya kolonshila ejula ala evama Jelia kadile nabine jatigi sebe ni nyonje jelia kadi aywa bulalo neba bulalo sora mima fakoli komba jami jangoli fakoli daba jami jangoli bula kama wala ne bula ma fenandi kilia mosa noya mosa wanya mosa magani madine taga mosa mamare ova aluma eva bula kama wala ne jabula ma fenandi bula o joni bilala bula luko fo alaki malo bula nani si bula maso maloma kabindi tani bula nani si fakoli maso maloma kabindi tani debi ala ye bula lura bula muso ma denjugu wolo bula muso de kalela ke ako ala ni manya kibe den koni di nema ika ke kula banaye ni be den koni di nema ni mite kula banaye ikan kono koni cheji kono bula adon keradi siso ye bula ye kongonko damba ye bula ye kongonko mesorama shubagashi bula na anisi bula ma so maloma kabindi ntani bula na anisi fakoli ma so maloma kabindi ntani. Wow. Ninjara. Okay. Tan Batoma, ameta nyefe Alisa. Ina fo ibora ka caman fo ye geleya munu sɔrɔ I ka bara kɔnɔ. Nga Alisa ami ɲininga yala bara in kɔnɔna na I ye geleya munu sɔrɔ ka se k'i da don la dɔɔni tuguni. Ala bara kɔni bara geleya ye tɛ ban. Bara geleya tɛ ban. Surtout musique. Tiɲɛ. N'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko dɔnkilidalaw ka wari ye wari fu de ye. Wallahi. An bɛ wari ta tasuma de la. An b'a ta tasuma de la. Ne yɛrɛ bɛ jɔ scène ka don fɔlɔ min na. N jɔra Fadal de kɔfɛ k'a ka kɛr kɛ. O y'a sɔrɔ a ka aja album bɔ kuma. Aja mi ne bɛ aja furu. A ma aja mi ne bɛ aja furu. A ka album. A nana Mali la yan nɔ ne de turuna kɛ ɲɔgɔn fɛ. N jɔra scène kan o la don fɔlɔ min na. Fo ne sogo bɛ ɲɔgɔn gosi. Jama. A ma nɔgɔ. Fale falen bɛ jama la. K'i jɔ ka kɛr kɛ. A ma nɔgɔ. I bɛ baara kɛ dɔw fɛ dɔw b'a dɔ ye dɔw t'a dɔ ye. A jateminɛ. An kun bɛ kɛr kɛ mɔgɔw nɔfɛ. Dɔnkilida kanu b'an na a ka d'an ye. An bɛ sara mais sara wari tɛ d'an ma. Olu bɛɛ ye sɛgɛnw ye. Mais a résultat ɲuman I yɛrɛ de bɛ tila k'a sɔrɔ. Tiɲɛ don. Bara o bara n'i y'a kanu I bɛ nɔ bɔ a la. A résultat ɲuman e yɛrɛ de b'a sɔrɔ. Donc dɔnkilida tɔɔrɔya a tɛ fɔ ka ban. Awɔ. I bɛ se k'i da don a la I ye nɔgɔya minnu fana sɔrɔ a kɔnɔna na. N ye nɔgɔya sɔrɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ. Ni dɔnna dɔrɔn ko nɔgɔyara ka ban. Dɔnkilida kun ye dɔn de ani sɔrɔ. Ala barika la n dɔnna. Ma waso Ala la ma waso n jatigiw la kumaw n'u tɛmɛsiraw don. Tiɲɛ don. Jatigiw ye caman k'an ye. An kanuna an yalala n'a ye. Donc n bɛ se k'a fɔ n ye nafa sɔrɔ a la. Awɔ. Alisa Ala k'a nafa tɔ nati. Amina yarabi. D'accord an bɛ taa ɲɛfɛ Alisa.
bara kɔnɔna i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ ɲɛ wa dɔ yɛrɛ fana b'i kɔ ka wuli yala denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli sisan aw kɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna n bɛ se ka ladilikan min fɔ denmisɛnninw ɲɛna u ka baara kɛ dɔnkili tɛ dɔn ka ban misiki tɛ dɔn ka ban misiki ye si baara de ye ka bonya fɛnɛ faru boloda la i bɛ baara o baara la ni ɲɛmɔgɔw dɔn a ka ca Ala fɛ i yɛrɛ bɛ bonyabaga sɔrɔ mais k'a fɔ ko tɔgɔ dɔn nin bɛ ne na bi tɔgɔ ye Ala ka dili fɛn de ye Ala de bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma hali ni tɛ se n'Ala y'i kanu ni tɔgɔ ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ si se tɛ o la u ka u ɲɛmɔgɔw bonya tɔgɔ kana mɔgɔ fili yɛrɛ ma tɔgɔ b'i la bi min kɔnna e ɲɛ ni e y'o ye i t'o bonya hali ni bɛ ɲɛ sɔrɔ a bɛ da sira la dɛ a ma nɔgɔ dɔnniya 100 bɛ bonya de b'a sɔrɔ fɛn t'a sɔrɔ n bɛ min fɔ dɔrɔn denmisɛnnin wulitɔlaw ye u ka bonya fara u ka baara kan n'i ye bonya ni majigi fara i ka baara kan dɔrɔn i bɛ nɔ bɔ ko la awɔ ok faamuyaliba sɔrɔlo la yala i bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan n bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ commerce kɛ baara wɛrɛ kɛ d'accord Tani Batoma n'a jeliɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya tɛ yen nin nɔ gɛlɛya foyi tɛ yen gɛlɛya foyi ma deli ka don ne ni baara ɲɔgɔn cɛ k'a ta n jeliɲɔgɔnw na k'a ta fɔlikɛla kunda k'a ta jatigi kunda an bɛ Ala fo bɛɛ ka ɲamakala de ye ne ye Kuyate de ye ne bɛ n diya kojugu jeli bɛɛ bɛ ne sɔn ɲamakala bɛɛ bɛ ne sɔn donc ne bɛ n diya kojugu Ala tanu ye donc o la i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ko Galo i b'o dɔɔni da n'an kanubagaw ye Galo maɲi ne Galo maɲi ne Galo maɲi ne galonjugu maɲi bɛ siran ni miiri diɲɛ la Galo maɲi Ala furu dumanw tiɲɛna galon kama cɛ n'a muso farala galon kama Galo maɲi ne Galo maɲi ne Galo maɲi Galo maɲi ne Mifa production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ halisa ko Mifa Chez Imsar jɛmukan dɔ jɛmukan min n'an b'a sigi an ka starw tɔgɔ la bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Batoma Kuyate ye ko duman tɛ na kɛ aw si negela ye ninnu sugu ninnu de ka di ne ye an ka taa dɔrɔn d'accord mais Batoma bɛ se k'a fɔ an ɲɛna Galo in yɛrɛ fɛnɛ hakilina nana cogo di bon diɲɛ n'a tagabolo Galo in hakilina nana o de la an ɲɛ b'a la bi mɔgɔ caman de mago salen don galonjuguw bɛ tigɛ ka da u la u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ mais Ala bɛ yen dɛ tiɲɛ don Ala bɛ yen muso tan o muso tan bi n'i y'a jɔ 9 ka furu tiɲɛna bɛ galon kama mais Ala bɛ yen donc n ye Galo in dɔnkili kanu o de la dɔnkilidala yɛrɛ dɔnkili tɛ ko lankolon ye kuma de bɛ kɛ dɔnkili ye an bɛ diɲɛ wagati minnu na ko minnu b'a ka kɛ nin wagatiw la a bɛ se ka kɛ dɔnkili dumanw ye ka sɔrɔ i ma dɔn mɔgɔ gasi la Galo in bɛɛ ɲiyɔrɔ b'a kɔnɔ galon ka di e ye caméraman min filɛ galon ka di e ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ galon tigɛ a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma diɲɛ jogo jugu bɛɛ bɛ galon tigɛla la ne yɛrɛ ne tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye galon de ye mɔgɔ mɔgɔ ye galon da ne na ne bɛ yafa diɲɛ bɛɛ ma ne bɛ yafa silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ ma mais galon tigɛla mɔgɔ mɔgɔ bɛ galon tigɛla a bɛ se k'i faga mɔgɔ mɔgɔ bɛ galon tigɛ la n'a ye pɔsɔni sɔrɔ a b'a k'i kɔnɔ galon tigɛla tɛ Ala yɛrɛ dɔn donc n ye Galo in dɔnkili da o de la a ko bɛ minnu kun kan ani minnu bɛ galon tigɛ ka siran Ala ɲɛ ka dɔ bɔ a la
D'accord, faamuyaliba sɔrɔla la Batoma. Mais Batoma bɛ se k'a fɔ mun de ka di Batoma yɛrɛ ye? O ye tiɲɛ de. Ɲɛnamaya la. O ye tiɲɛ de. Ne bɛ tiɲɛ de fɛ. Adamadenya yɛrɛ la. Ne bɛ tiɲɛ fɔ de fɛ ani tilennenya. O de ka di ne ye. Ni ko ko mun man di Batoma ye sa. O ye nkalon de ye. O ye nkalon de ye. Ne tɛ nkalon de fɛ. M'o de f'i ye sisan ko ne bɛ yafa n silamɛɲɔgɔn bɛɛ ma. I y'a kɛ ne na, i ye ne tɔɲɔ cogo o cogo, ne bɛ yafa i ma. Mais n'i ye nkalon tigɛ ka da ne na, ne bɛ miiri kosɛbɛ de yanni n ka yafa. Awɔ, ne bɛ miiri kosɛbɛ yanni n ka yafa. Nkalon man ɲi. Nkalontigɛla tɛ Ala dɔn, a t'a kira dɔn, a ma da Ala ko yɛrɛ la. Parce que nkalon sin ye ɲɛngoya de ye. Nkalon sin ye ɲɛngoya de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ ka da mɔgɔ ɲɔgɔn na, ɲɛngoya tamaseere de don. Awɔ. D'accord, faamuyaliba sɔrɔla o la. Komi an ka émission a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma. Yala Batoma bɛ se ka fɔ an ɲɛna a ka projet ye jumɛn de ye don n'a nataw la? Don n'a nataw la ne ka projet n y'a f'i ye. Dɔnkilida ka di ne ye mais commerce yɛrɛ ka di ne ye bi ka tɛmɛ dɔnkilida kan. Nka dɔnkili bilali ko kuma kɔni kana fɔ a la. A dɔnkilida a bɛ sira min kan bi, tagalen ɲɛfɛ, n'a continué na tan an dɔw b'an sen bɔ a la dɛ. An dun fana bɛ fɛ ka duman de lamɛn dɛ. Bonya t'a kow la tuguni. A ma nɔgɔn. A kow kɛlen bɛ ɲɔgɔn nɛniw ni ɲɔgɔn burujanw ni kiriti karataw ye. Donc bonya tɛ ko o ko la. Vraiment ne bɛ o bɛ ne la décourager franchement. An bɛ dugawu kɔni kɛ. Ala kana an faga ka micro to an bolo. N'Ala sɔnna. Seliko t'an b'o dugawu kɛ. Ala kana an faga k'an to dɔnkilida la. N ka projetw ye. Ni Ala y'a se di yan. Fa tɛ denmisɛnnin minnu bolo ba t'u bolo. K'u dɛmɛ. O ye n ka projet ye. Projet caman bɛ n bolo. Commerce bɛ yen. Ko dumuni camanw bɛ yen. Minnu dɔnkilidaw tɛ kelen ye. Minnu b'a to i bɛ balo ka sɔrɔ dɔnkilida tɛ. Ni Ala sɔnna. N b'o fɔ dɔnkilidala bɛɛ ye. Mɔgɔ si kana to dɔnkilida dɔrɔn ma. Dɔnkilida ye baara ye. Baara ɲuman don. Mais dɔ wɛrɛ fara a kan. Ala kana an faga k'an to a la. Ala ka balo cogo ɲuman wɛrɛ d'an ma. Min ni nin tɛ kelen ye. Ala k'o kɛ ni n baden silamɛ bɛɛ lajɛlen. N b'o ɲini Ala fɛ. N'Ala sɔnna. D'accord, i ka hakilina ye fɛn min ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a fanga ku i la. An y'a ɲini Ala fɛ. I ka yɛrɛ ɲuman na k'i b'a fɛ ka fa tɛ denmisɛnnin minnu na ka se k'olu dɛmɛ Ala k'a fanga ku i la. Yarabi an y'a ɲini Ala fɛ. O ye Ala tanu ye ni hakilina bɛ mɔgɔ la i b'a fɛ ka fɛn min kɛ Ala o yɛrɛ ka di Ala ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu k'o la halisa. D'accord, an bɛ taa ɲɛfɛ halisa. Ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma ani dugawu min b'i bolo ka da o kan. Dugawu duman caman. Ala kana an ka Mali to janfa la. Amina yarabi. Ala kana to nkalon na. Amina. Ala k'a bɔ tan. Amina. Diɲɛ yɛrɛ bɛ cogoya min na bi. K'a daminɛ salon. Kana ɲinana. Mɔgɔ o mɔgɔ i ma malo. I tɛ malo tuguni. Diɲɛ bɛ barika de bolo bi. Diɲɛ bɛ barika de bolo bi. Wa Mali yɛrɛ b'o barika kelen de bolo. An bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka jamana Ala k'a suma. Amina yarabi. A bɛ minnu bolo Ala k'u s'a kɔrɔ. Amina. Ala ka n'u dɛsɛ. Amina. Mali ma nɔgɔn bi dɛ. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn bi an bɛ nin ka ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ. O de kama Ala ka balo cogo wɛrɛ d'an ma. Yarabi. Balo cogo ɲuman Ala k'a di ne ni n baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. An kana to baara kelen na. N'Ala sɔnna. Dɔnkilida ye baara ye mɛ kana to dɔnkilida kelen ma. Dɔ wɛrɛ kɛ projet wɛrɛw dɔnkilidala ka projet wɛrɛw ɲɛɲini kɛrɛfɛ. E ma ye dɔnkilidala tan o tan n'a banana i b'a sɔrɔ 8 dɛmɛ bɛ ɲini o ye. Tiɲɛ don. I b'i si bɛɛ kɛ dɔnkilida la.
bi si bɛ kɛ jatigiw b'a d'i ma i bɛ wari min à gauche i b'a min à droite mais dɛsɛ kuma ko dɛmɛ de ka ɲini e tɔgɔ la i yɛrɛ kɔnɔ o bɛ baara min na i bɛ dɔ wɛrɛ fara o kan dɛ o ye tiɲɛ Ala kana dɛmɛ ɲini an tɔgɔ la ya rabbi ya ma Ala kana dɛmɛ ɲini an tɔgɔ la ya rabbi ya ma i ka baara kuncɛ kuma n'o kɛra dɛmɛ ɲini kuma ye ça veut dire que nafa ma i ka baara la a ma nɔgɔ nafa foyi ma i ka baara la a ma nɔgɔ e ka baara kuncɛ kuma e de kan ka mɔgɔw dɛmɛ e de kan ka mɔgɔw dɛmɛ mais e ka baara kuncɛ kuma dɛmɛ ka ɲini e tɔgɔ la e bɛ baara min o ma mago ɲa dɛ a ma nɔgɔ Ala kana dɛmɛ ɲini an tɔgɔ la amina ya rabbi ka balo cogo ɲuman wɛrɛ d'an ma diɲɛ kɔnɔ min ni dɔnkilida tɛ kelen ye an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'an hinɛ don an sɔnbagaw la k'an kanu don an sɔnbagaw la amina Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen ya rabbi ya ma Ala ka Mali ɲɛsuma amina ya rabbi Ala k'i yɛrɛ kɔrɔ n'i kan ye Ala ka kɛnɛyaw di ka sijanw di ya rabbi an y'a ɲini Ala fɛ ya rabbi ya ma Batoma folikan min b'i bolo ka di kanubagaw ma halisa folikan duman caman k'a di n kanubagaw ma kanubaga cɛman kanubaga musoman n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali dɔnkilidalaw kanunen don dɛ tiɲɛ don kanunen don wa an bonyalen don surtout kɔfɛ n'i taara kɔfɛ i t'a dɔn ko Mali dɔnkilidala bonyalen don fo n'i taara kɔfɛ n b'o exemple ta n taara Thailand n taara jouer kɛ yɔrɔ dɔw la ne t'u ka kan mɛn u tɛ ne ka kan mɛn yɔrɔ tubabukan fɔ dan ye Mali aéroport de ye n'i bɔra Mali aéroport la pour i ka tubabukan mɛn i kulo la problème de don arabukan anglais ne mɔgɔ min tɛ tubabukan ɲuman mɛn anglais ni arabukan bɛ fɔ yɔrɔ min na ne ni mɔgɔ bɛ se ka kuma ye a ma nɔgɔ n taara jouer kɛ yɔrɔ la sufɛ n bɔra ka taa u ka jouer kɛ yɔrɔ dɔ la n bɛ dɔnkilida duman na n t'u ka kan mɛn mais u bɛ ka fɛn min fɔ a ka di an ka maliyɛn dɔ bɛ yen a taara ne présenter u la a ko nin fana ye artiste de ye depuis ne présenter u la ko ne ye artiste de ye u nana micro di ne ma fɔlɔ ko n ka wuli n ka fɛn dɔ fɔ ne bɛ mun fɔ fɔlikɛla minnu bɛ yen olu tɛ ne ka kan mɛn ne t'olu ka kan mɛn ne kɔni ye dɔw don ɲɔgɔn na yen nɔ k'an yɛrɛ la show k'an yɛrɛ la pali-palisɛnni kan ne kelen de nana an mɔgɔ 2 de nana mais ne bɛ taa so wagati min na u ye garde corps de tugu ne kɔ a tɛ tɛmɛ o kan ka taa n bila yɔrɔ bonya tɛ tɛmɛ o kan bonya banna yɔrɔ la ko nin artiste de a kan ka protéger ani bonya de ka kan fɛnɛ ne nin bɔra yan sisan yanni n da cɛ hali ni kala ye nin wagati anw bɛ problème sɔrɔ donc artiste bonyalen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dɔnkilida nafa tɛ ban o a nafa tɛ ban mɔgɔ dɔnkilidala yɛrɛ b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔnin ye kɔnɛ dɔnkili Ala ye tɔgɔ fitinin di diɲɛ mɔgɔ ma i tɛ mɔgɔnin ye Ala de a ka di mɔgɔ min ka di Ala ye a b'i choisi de ka tɔgɔ d'i ma wari tɛ tɔgɔ sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ Ala ka d'i ma de don donc ni Ala y'o fitinin di mɔgɔ min ma ani bonyali de ka kan donc n bɛ bɛɛ fo k'an kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a daminɛ Bamakɔ Paris Amérique Japon Thaïlande Chine n ye nin yɔrɔ fɛn o fɛn kɛ n kanubagaw bɛ yen ni n taara u bɛ n bonya u bɛ n karama ne ni valise kelen taara ni valise 10 bɛ segin a tɛ tɛmɛ o kan yɔrɔ kanu tɛ tɛmɛ o kan kanu kuma banna ye ne ni valise ma taa ni valise 10 bɛ segin donc i bɛ baara o baara la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi kow ye kanubaga kow de ye se tɛ tuguni koyi se tɛ n'i kanuna dɔrɔn i bɛ i ka baara nafa sɔrɔ n bɛ bɛɛ fo a banna ka e yɛrɛ fo foli diyara n ye Fakoli Kunba ni Fakoli Daba bula bɛ nɛgɛ dɛ bula tɛ karaba ni bula sɔnna dɔrɔn bula sɔnna ni bula banna yanni jɔ don cɛ bula tɛ karaba yala k'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye bonya b'i yɛrɛ fɛ karama b'i fɛ depuis i ye n dɔn don min na i ma tɔgɔ 2 fɔ ma tanti Batoma o ye n fa ne y'i fo Baki mɔden bɛ kɛnɛ ka Tarawele turamagan de sɛbɛ dɔnnen don ɲamɔgɔden ma bɔ siya la fɔlɔ mɔgɔlankolon ma bɔ turamagan siya la i Tarawele Baki mɔden Jɔbu turamagan
muri batura magama batama batura magama ba kirina kelema fi be makeko kiri koroni kelema fi be makeko ne batoma ma fo ngo chefarin tunte mande a chaman tumbe me be make de folo ya kaburu se ko ne kelema dama doro ka ba ire faga itara wele ki yere fo ki wale nyumando na manager nana Mohamed Chiro ba fo ka wale nyumando dante fo limina bara do be di mo ma ite sakoro abe bara mina abe sakoro abe sala aketo nyuma ba kono ame duwa ke kontara nyena ma uchama be ala bula la ka dambela jelema ya rabbi ma nya daga foli be Mohamed yere ko sebe depuis nya wele ayre ma gele ya foi do nga wele li konna na kera do yu bila munu ibe sege u no fe fana depuis nye ere fana wele telephone na yere fana ma gele ya do ala donc foli bele bay yere tay ya rabbi ma alisa ala ka kene yawdi ala ki koroni kay ala ka jatigi nyuma chama ko be ala bura ala ka di ma amina ya rabbi amina bara konna na amina ala ko duwa umine amina ya rabbi kene sigi ka kene wuli albumu nene ya bo iba soro a titiri kila bebe muso de kan tiendo o de yanga son la bay voilà donc be muso fo ko sebe wale nyumando munyo ni sabali be ala bula la ka di muso ma muso segane ndo bi tiendo chela sigi yoro la ma lafia tiendo den wolo la ma lafia ni che ko hamite muso minka iba soro ala den jugu do di ma o kelembe ki toro ou bien ala furu cha jugu do di ma o kelembe ki son sigi tasmala tiendo ame muso fo muso wale nyumando dante folimina ala kan be lafia ala kan be lafia ala kan jamana suma ni muso lafia ra dro jiebe dia muso lafia ra jamana be basigi aketo ba ka salama madu wa salim donc kasika kena kunche ibe muso ya ibo doninda alivia ore alla ba One beta takamina ni mbadeno jetole musola kaibolo mbadeno ote mone muso ya te mone ote mone bega muso nege dugila ngonyoa obe muso golo chela rongonyoa ogato wolo denyuma wolo obe muso wolo nikera fama ibora musolula nikera walijue iteta musoluko musoya ekowae musoya ekowae musoya ekowae musoya ekowae muso ausona ausona ke muso ausona ausona ke ijane ala koni mo ko te kelenye musolu kelebaga e karato e keleba e naloma e musolu keleba e naloma e keleba e karato e musolu keleba e karato e ijane ala koni mo ko te kelenye musolu keleba e naloma e wow keleba e naloma e no ninjara musolu keleba e naloma e banare sapali muso keleba e naloma e duwa uden keleba ni alamandi barikatili ka kelebe ala toro nankamadenga kelebe ala toro nebe jigi barikada mali musolube wau keleba e naloma e musolu keleba e naloma e musolu keleba e karato e ijane
Janeja ala foni mo sonte kelenye mulalu kele bagaye narumaye. Merci tan Batoma. Mi fa production jabrani la jabaro malikono malikoka ale ni Ondu TV kanumbago ama fo ko ni mi dansigi ke anga bikenena kawla donia alisa ko ni kunye oka emission mandie no ye mi fashi instare jam kami na me wuli kasi anga seko ani dongo tigila mogoma munum barala anga jamana kono ar konnana bi antume jonfe o de tan Batoma e awre bora sisanno ay lameni ke dumani damare kume kenenka okuma ama fola ko aka ambe jien wati were nga aka na nyina fene ka aboni anga sheni mandila no ye Mifa production sur YouTube ani j'aime badi ani ka partager kame foli belebele badi anga cameraman yere mako sebe yame inyogon doni batala nyuma bila ale mi bega filmer lige ale de sona donc ko foli belebele ya rete ani Mifa barakela bela jeli ami foli di tan Batoma yere mako sebe ni me dansigi ke anga bi kenena Merci, oh bye bye.